بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لجبا وموفون إسلامك فولينو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على بافاني أكا حديث قدسي لا كفوكو جنبو دوبي علي الله تعالى بلو نولي فين لنجني على يربي صن ولنجني نما. إن لله عبادا إذا أراد الله وجيا نيوماي كونالا انجي باكان كافكو ان شيخو نوي احمد تيجان علي سيسي كو علي ني جومبا نون كونالا وكما ان خليفه الطريقه تيجان ميما في نوي هارون سانغاري علي تشيبلاني شيخو بايما نوي اي ركراموي ولا ساكنا دو دونكي ان جماناي امي ديغم كون امسيغا بو على تشوامينا ابارين كون فلانانا ادم نراني سليمان جرا ني علي دونينو ذكر سولي ني علي شريفو ماجامو باغاي علي اكام ماجامو لي دوني دودا كنين كونو صلى الله عليه وسلم تسليما لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما ونبي شريف فو إهاي درجة ولا جمينة الله ونبي شريف فو على جولا جمينة Allah wa nabi sherifu fo hai darache ula chemine che Allah wa nabi sherifu fo ala che ula chemine che Allah wa nabi sherifu fo hai dara denga tijani godo Allah che ula chemine che Allah wa nabi sherifu fo bafune denga nangama kudu ala cheula chemine che la ilaha la haidara denga nana ala jamagi ni soja ke ala negatige nege nana ala uteni gome nana ala wamine mori nana ala kena mika ala ko kena dedeo ala doni mo ekola sa tekinishe ala kaya maru ala wane bi sharifu fo ala ula jaminaja amena kuma di chokoroba dima no sherifu Ahmad Tijani Haidarai sisan anw tugura ko kata Kotonu ani Lome politigu ye boli bila kana baya mina bulu komotigu ye komo bila kana baya mina bulu denga cha medemi misega fa jigi fa o mancha fa jigi fa de amena mikoro dama faso kuna wolode amena mikoro dama sebe lado amena mikoro dama Seydi Sherifu Ahmad Tijani Haidara mikoro cheka ibolo okumana ka Haruna Sangare fo abi bonya o bonya kene aba beke Sherifu sababu yala fitiri wale kafiri nyema mundugure fana do Haruna sababu la okumana aytegara fo Haruna Sangare merci ale temeli anga Sherifke ananga Sherifke de no Sherif Ahmad Tijani Usman Madani Haidara ale fana yi akalla sali lasi kenen kwa. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على الجميل خلقا وعلى الكامل خلقا وعلى العظيم خلقا سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم أجمعين إلى يوم الدين. ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. الحمد لله نحن هنا اليوم لاستقبال شيخنا شيخ المبجل وأستاذ الفاضل شيخ أحمد تجاني علي سيسي
نرحبه ووفد الكرام ونقول أهلا وسهلا ومرحبا بكم في دولتكم مالي. من دولتكم إلى دولتكم سنغال ومالي نقول دولة واحدة، والحمد لله نحن هنا مسرورين باستقبال شيخ المبجل بسبب شيخ هارون خليفة التجانية في جمهورية مالي. ونقول لشيخ مالي دولة مالي دولة الإسلامية، لأن نسبة المسلمين في مالي 95 أو أكثر من 95%. يعني نقول دولتنا الحمد لله دولة الإسلامية. ونقول أكثرنا أو جلنا في مالي نحن في الطريق التصوف، طريق تصوف، الطريق التجانية والقادرية وما أشبه ذلك، هو جل المسلمين في مالي، والحمد لله على هذا. الحمد لله أم بعرفوا كعرب بركنا ككلك كشين نيمانيني على فيكو كاكا كربك نو كرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أنا كرا سود مسلمون أنا كصحابة نيمون أنا مغنيمان منو فرلا أوكا نبارا نيمان كليه فوق تاسجني ولي ما يربي على كامبلا جلين ولا أتملينكو مغو سيا يرسكنا كايا أمبو بفو ني الفلاميا كفولي أني كلياني بدنيا كفولي ني أودي على كشيك أمبلا جلينكا. الحمد لله بي أمبي نكننكا ni anga sheikhu ananga karamoba ni ode Sheikh Ahmed Tijan Ali Cissé ni aleka seli ambi okana kayabi. Alhamdulillah ango amba kumbe ka tare ka bismillah anga aka jamana kono ni oye Mali abora kaso asera kaso ay o de fo Mali ani Senegal nimbe jamana kelen dronde jamana flate nimbe jamana kelen de. Alhamdulillah anana ka yoro de la an feya an ga jamana ni oye Mali amba fo ngo islamé jamana do fochgo yala sabkada ka pourcentage la islamé obse 95% musulman Mali kono walmana ka chanoy olamba fo islamé jamana do ka fara Senegal fana ka ochogo kelena ola nana abalmaw de chalaya islamé sadaka nana sinju de chalaya jango islamul asil ni ode islamé yere asli ka fo ayeminu soro islam allazi wajadnahu min abaina wa ajdadina islam muhammadin wa ashabihi islamé mi ni anya soro an fawko ani ulu ya soro u fawko an mokeko ni ode alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam alena ka sahaba ko minka ni ode islamul asili ni ode ambisra minun kan no de tariqa tasawuf turku tasawuf turku be no e sufiya sray ambo minka ni anyo soroka koro ola anye oluye olu fene o nyemne bagado de bijian kono ola ni o wulla anaka boya bain ka bo senegali bi ka se ama ni haruna sababu yaye kado an fe jamana kono ya ambi akumbe ka awole nyuman do akan déplacement ina ka fo danti folni barka dalimina ola ko anana abalmaw de soroya ni islamé saraka wa ko ambin deka wa pi ambi sabatin deka anti islamé la islamé mimbi nani sinjiyat farali anti islamé la islamé mimbi nani balmaya tieli anti islamé la islamé folomi ni asor la kira no fe ko o de bi mogo faranyonka ku kanu do nyogona ku ke balma kelen ko anye o minye ula anana o kelen soroya ko anana balma soroya. Alhamdulillah bi anga ni fe anga sheikh fe no Sheikh Ahmed Tijan Ali Cissé o de ambi anyine afe natlub minhu
من صالح دعواته أن يدعو لمالي أكنا ينا مالك وأكدعو كمالي أمبار دفنا ني وياك على بسون أجابي لما ni u yɛrɛ ka cɛsiri n'u ka jija ye u ka baara la o la an b'a ɲini k'a surunya yan k'an ka bonya a n'an ka waleɲuman dɔn k'o kɛ an balimakɛ ye n'o de ye Arinɛ Sangare a ka wuli ka jɔ la ni cɛsiri min b'a la silamɛya ko la bɛɛ ɲɛ b'a la fɛn dogolen tɛ o la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka tila k'a fɔ bonya ani kɔrɔta o ye Ala ta ye yarabi Ala k'o d'an ma Ala k'a n'a wasa yarabi Ala k'a n'a sabati Ala k'a hamina ko nɔgɔya labanko ɲuman bɛ Ala bolo yarabi Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ Ala k'o k'a ka Alaya kama ni Ala kira hɔrɔnba ye wa nas'alaha bitawfiqi wal muwafaqa. Sénégal lasigiden min bɛ an fɛ jamana in kɔnɔ n'o ye Hassan Ndoye ye ale fana m'a ka nisɔndiya dogo kɛnɛ in kɔnɔ. Après avoir remercié le Tout-Puissant Subhanahu wa Ta'ala et loué son prophète Mohammed, je présente mes salutations les plus respectueuses à l'imam Ratif, petit-fils de Baye, présent parmi nous. Imam, nous vous saluons avec tout le respect qui est dû à votre rang. Merci d'être venu à Bamako. Ensuite, je voudrais saluer Monsieur le ministre de l'Aménagement du Territoire, M. Samba Diallo, le représentant du ministre du Culte, le ministre As Diallo, Serimbi, voilà un homme multidimensionnel qui maîtrise aussi bien le Coran que la Bible. Je parle du ministre As Diallo. Je salue l'imam Koké Kale. Je salue également l'honorable député de Sikasso. Je salue Mambala Mbake, petit-fils de Serigne Touba. Je salue le président de la Fédération des Daïra Tidjane, M. Oumar Dieye. Je salue également le talibé, le disciple de Baye Niass, Baba Galé, présent parmi nous. Enfin, je remercie et salue Cheikh Arona Sankhare, l'homme à cause de qui cet événement qui nous réunit aujourd'hui a lieu. Cheikh, vous avez réussi, à l'instar de notre imam de Baye, ce que nous, politiciens, tentons depuis nos indépendances et que jusqu'à présent nous n'avons pas encore réussi. C'est l'intégration. Vous êtes parvenus par la religion à intégrer tous nos pays, le Sénégal, le Mali, le Burkina, la Côte d'Ivoire et parmi d'autres. On vous remercie pour cela. Et on remercie encore Baye, le petit-fils de Baye et son Baye. Au Sénégal, on a l'habitude d'appeler Mam Ibrahima Niass très affectueusement Baye. Le mot Baye signifie Mam Cheikh Ibrahima Niass. Mais quand la religion est à l'honneur, aucun musulman ne peut se dérober, fût-il ambassadeur. Et c'est pourquoi je vais m'acquitter de ce devoir avec fierté, honneur et joie. Donc je vais clore pour demander au Cheikh, je sais qu'il en est capable et il le fera, comme les Maliens aiment à le dire, des doigts pour nos deux présidents de la République, El Hadji Macky Sall et El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta, pour la lourde charge qu'ils ont. Je demande au Cheikh de prier pour que le Mali retrouve une paix définitive et dans l'unité. Je demande au Cheikh de prier pour que le Sénégal, la paix s'y pérennise et s'y ancre définitivement. À présent, si vous permettez, je vais dire quelques mots
en wolofo à l'endroit de la communauté sénégalaise. Je commencerai par saluer le représentant de la communauté sénégalaise, en l'occurrence le président d'honneur, Mohamed Abdoulaye Soko, président d'honneur de la communauté sénégalaise. Monsieur Salissam, président de la communauté sénégalaise. mbokk yi lii mooy firndeel te ñaari dëkk yi Sénégal, Mali, Côte d'Ivoire, Bénin, Burkina benn bopp lañu benn dëkk lañu li nu gëm benn la suñuy bëgg-bëgg benn la yéen wane ngeen ko suñu sëriñ yi li commencé ci Maam Baye commencé na avant colon yi bi fi colon yi nekkee sous l'occupation coloniale Baye était en train de régler l'intégration. On ne le dit pas, mais c'est la vérité. Sous l'occupation coloniale, Baye était en train de faire cela. Donc, kontaan naa lool si yéen la communauté sénégalaise si seen teewaay fii pour wane ne benn bopp ngeen benn gëm-gëm ngeen am muy l'islam muy tijaan muy murid muy Baay Faal muy Ñaseen lu manti doon muy Laayeen yépp benn bopp loon jërëjëf Serigne Oumar Dieye, président de la fédération. Je vous remercie de votre aimable attention. Merci. Ambu foko wala nyumando ala kanu bala jinin sarahera la ay min fo akila fabuna akuma bay mi o ka fo politique mo desara mina dina mo sira ko ke kregre la ankara mo Haruna Sankare politique mo ma se kan fara nyogon ka nga dine ani dine mo ye an fara nyogon ka to kana na be fo mako intégration dine sira ko ke okba akoko bikene waso kene bikene foli kene amba fo kawale nyumando. Honorable Abdou Jalil Haidara wala nayan jamba ko Cheikh Chérif Abdou Jalil Haidara ni ale député mi élu la Ségou Cheikh Ibrahima Yassi modin fanano Chérifu do ale fana tumi kene ngono amaka ni sodiya dugo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المعلوم مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني وعن خليفته على الإطلاق بلا شقاق ولا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم نياس الكولخي نفعنا الله به في الدارين حلف الزمان ليأتين بمثله كذبت يمينك يا زمان فكفري سعادة الشيخ والإمام المعظم مولانا الشيخ أحمد التجاني ابن السيد علي سيسي أطال الله بقاءه زخرا للإسلام سعادة الوزير سامبا جالو المحترم سعادة الخليفة المعظم السيد هارون سانكاري السعادة الحضور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أمي على تنو أمي على بركة أمي على ولين مندو أمي كنا ميغا بي نيه كنا جا كنا أمي كنا ميغا بي نيه واسو كنا أمي كنا ميغا بي نيه شيخ إبراهيم نياس كا تشنتيغا كنا شيخ إبراهيم نياس أبالولا سامبيولو فلاندورو aya beke ka jon dajuru samakata ala yere jatima aka nyinema make fosi kama ni ala yere jati kamate mana ambo chentike yakene kabi bamono be kuma do fo yani kakaba femba fofonona ki kakaba fena femia sama mona sheikhu min banye feni yana nga kabala femia sama nga kabola no Sheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mana no kera
ami Cheikh Ibrahim Niass ka bonya dɔn mana an b'o kɛnɛ ka bi an bɛ ala tanu na an bɛ ala fo an b'a barikada o la Cheikh Harun Sangare a taara Kaolack a taara minɛli kɛ ni Cheikhuba in na an b'a dɔn Cheikh Harun Sangare a m'a yɛrɛ nɛgɛ a taara minɛli kɛ yɔrɔ min na o de y'a minɛ yɔrɔ ye an tigɛ an ka b'an bolo k'a fɔ Cheikh Harun Sangare a ye khalifaya min sɔrɔ a bɛna baara k'a la diinɛ in na a tun bɛ jɔyɔrɔ min na jɔyɔrɔ wɛrɛw bɛna fara a ka jɔyɔrɔw kan an bɛna ye an ɲɛna o bɛna sababuya bɛna kɛ ni fayida ye ni ala sɔnna mana an bɛ ala tanu an bɛ ala barikada an bɛ ala waleɲuman dɔn ala min y'an bila ni kɛnɛ barikama in ka bi ni sheikhu min b'an kɛrɛfɛ n'o ye Sheikh Ahmed Tidiane Cissé a nana ka na dugawu kɛ jamana in ye ninnu tɛ maaw ye maa minnu n'u ka dugawu bɛ bɛn u mana fɛn min bɔ ala ye ala b'a k'u ye basa u mɔkɛw y'a kɛ ala ye k'a to ala ye mana ni maa min y'a kɛ ala ye k'a to ala ye ala bɛ jɔ i ye jɔyɔrɔ ɲuman na mana ni ala sɔnna ninnu bɛna dugawu min kɛ jamana ye a dugawu bɛ minɛ président l'assemblée tɔgɔ la an b'a fɔ a ye k'a fɔ a ka dugawu kɛ jamana in ye jamana in sɛgɛnna jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ farafara bɛ jamana in kɔnɔ a ka dugawu kɛ jamana in ye pour que jamana in ka se ka kolo suma mɔgɔ sɔrɔ jamanadenw ka se ka don da kelen fɛ u ka se ka bɔ da kelen fɛ silamɛya de y'o de fɔ an ye silamɛya kuranɛ ko an ma wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ko an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka ala ka juruba kelen minɛ ko an kana fara mana ala ka juruba kelen Cheikh Ibrahim Niass y'an wele ka taa o de ma peut-être n'a faamuyara président de wulila bi ka Afrique jamanaw fara ɲɔgɔn kan nka avant l'indépendance mɔgɔ fɔlɔ min wulila diinɛ mɔgɔw la o de ye Cheikh Ibrahim Niass ye pour que ka se ka silamɛw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ intégration africaine min bɛ fɔ chef de l'État fɛ sisan a fɔlɔ bɔra maa fɔlɔ min na o de ye Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu a b'a fɔ a ka beytiw la alawtul bihara zakhirati wa innani alawtul qura wal mudna balhal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil al jadid misala ay tamaw ke atara Égypte relation ñinema tumba ni Jamal Abdel Nasser cɛ atara Ghana relation ñinema tumba me ko micro ma cɛ atara Yougoslavie ano président bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan fɔ o bɛɛ tun ye mun ye a bɛɛ ye pour que Afrique ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mana Cheikh Ibrahim Niass ka hami de kun y'o ye mana n'an y'a ye k'a fɔ Cheikh Ibrahim Niass mɔden dɔ nana kɛnɛ kan yan bi k'a fɔ k'a bɛna silamɛw fara ɲɔgɔn kan silamɛw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ ka dugawu kɛ jamana in ye mana an b'a fɔ n ko o Cheikh Ibrahim Niass mɔden n k'a sen dalen bɛ Cheikh Ibrahim Niass de sen danɔ na parce que o Cheikh Ibrahim Niass o de y'a fɔ an ɲɛna a ka betu dɔ la a ko da'awtu li nafsi wa lil ikhwani wa lil zamani bal wa lil makani ko ale Cheikh Ibrahim Niass ka dugawu k'o ti dan ale yɛrɛ kelen ma dɛ ko ale bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye a bɛ dugawu k'a kanuɲɔgɔnw ye a bɛ dugawu k'a ka jamana ye a bɛ dugawu kɛ ali waati ye mana mɔgɔ min ka dugawu kɛ ser'o ma an b'a dɔn k'a fɔ o ka hami ye jɔnw ka kana ye o ka hami ye jamanaw ka bɔ nɔgɔla ye mana an b'o kɛnɛ dɔ de kan bi an bɛ ala tanu an bɛ ala fo an bɛ ala barikada waati koro kama an tɛ kuma jɛnya mɔgɔ mɔgɔ se y'a yɛrɛ se yan an b'a bɛɛ fo an b'u bɛɛ don kiramandonya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la communauté sénégalaise min bɛ yan an b'u fo an b'u barikada kami sheikhu nana u bɛ taa ka segin min na an y'a ye n'ala sɔnna sheikhu bɛ dugawu k'u ye an bɛ dugawu kɛ jamana in ye ala ka jamana in kolosuma ala ka jamana in sabati wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ka dɔgɔ ale yɛrɛ bɛ kuma ta kɛnɛ minnu kan nka kɛnɛ in bonya kama a yɛrɛ ye nin laseli kɛ maa minnu man ca ka kumakan mɛn u ye kuma min mɛn sisan u b'a dɔn k'a fɔ ko nin kumakan ninnu a bɔra nɔrɔ de la ala ka n'a sara hɛrɛ la. an balima minnu bɔra Burkina olu fana ye tanuli dɔnkili dɔw da kɛnɛ in kɔnɔna la. Assalamu alaikum ababala.
السلام عليكم أحباب الله أحباب الله السلام عليكم أحباب الله السلام عليكم أحباب الله أحباب الله السلام عليكم أحباب الله أحباب الله السلام عليكم أحباب الله السلام عليكم أحباب الله أحباب الله السلام عليكم أحباب الله أحباب الله السلام عليكم أحباب الله أهل الفضل أولى بالفضل أهل الفضل أولى بالفضل فضل أولى بالفضل أهل الفضل أولى بالفضل أولى بالفضل أربع مالك رم باباري وأهل الفضل ولا ما في سيا موري أولى بالفضل المشيخ هارون سماري وأهل الفضل وسبع سبع دومو أولى بالفضل أمشي علي ناسي وأهل الفضل ولا تمور دومو أولى بالفضل أمشي أمتي أنا إدارة وأهل الفضل ولا تمور دومو أولى بالفضل واتيتي نعم أنا مالي جمانا بيالي فوتا نعم كرنغرني يارا نعم أين دوغو كي أرونا سانغري نعم عبد الله دينچه أرونا سانغري نعم أين دوغو كاي الله أكبر مارياتا دينچه عبد الله أرونا سانغري نعم أين دوغو كاي الله أكبر إدريسا دوغوچه أرونا سانغري نعم أين دوغو كاي الله أكبر آدم دوغوچه أرونا سانغري نعم أين دوغو كاي الله أين أكبر دوغو كاي منو كوسو نعم مامو دوغري توغراو نعم أين دوغو سواكاي الله سيدي mɔgɔ kelen kelen bɛ نعم teri saba de b'i fɛ نعم teri saba نعم min bɛ wari d'i ma نعم ani min b'i ladi نعم ani min bɛ dugawu kɛ ye الله أكبر نعم mɛ juma de ka fisa ni teri ninnu bɛɛ ye نعم min b'i ladi الله أكبر سيدي سانغو juma de bɛ tugu o la نعم min bɛ dugawu kɛ ye الله أكبر ni Haruna ti ka miliyari kelen kelen di maliden kelen kelen bɛɛ ma bi نعم a ti ma foyi di mɔgɔ si ma الله أكبر a ka karamɔgɔcɛba min wele a ta karamɔgɔcɛ نعم k'a kana dugawu kɛ Mali la نعم o dugawu ka fisa ni miliyari k'a di Mali ma الله أكبر سانغو سيدي نعم ni mɔgɔ ka fɛn bɛɛ ɲini dunuya la نعم i t'a sɔrɔ mɛ ni dugawu ka kɛ نعم fɛn tɛ yen e tɛ min sɔrɔ الله أكبر walasa karamɔgɔcɛ a ye foro di a ma ka a dari a ye se k'a muru don a bolo ni sira bɛ yen نعم Cheikh Tidiane Ali Cissé ni ale yɛrɛ tun ye maa welelen ka bɔ Kaolack ni ale ye Cheikh Ibrahima mɔden a n'a ka misiriba alimami Kaolack Senegal jamana kan a ye kuma ta a ye jigisigi kumaw caman fɔ ani hakilisigi kumaw caman fɔ an ka jamana in kan ka sɔrɔ ka duwawu donba kɛ duwawu min ni a bɛna kɛ sababu ye ni Alahu Taala sɔnna a ma ka basigi nati jamana in fantan ani naani. وصحابته الأخيار وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان في جميع الأطوار. ala ka sɔli ni nama jida kan a n'a ka so dunke sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani minnu tugur'olu la fo waati min ka di ala ye fo ka se anw yɛrɛ ma. ورضي الله عن سيدنا أبي العباس القطب المكتوم والبرزخ المعلوم مولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني. ala ka diɲɛ bɛ an ka sheikhu kan n'o ye ala ka nɔrɔ ala ka gundo dogolen n'o ye an ka khalifa ye an ka sheikhu sheikh Ahmad Tijani ala ka diɲɛ b'a ma. عن خليفته ومظهر فيضته مولانا
قطب الإرشاد وغوث العباد أبي إسحاق شيخ إبراهيم ابن الحاج عبد الله. أكو ala ka diɲɛ bɛ Cheikh Ahmad Tijani tiɲɛ tabaga kan min kɛra sababu ye ka Cheikh Ahmad Tijani ka nɔrɔ dogolen bange k'a ka gundo bɔ kɛnɛ kan k'a ka faydu cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye Ishaqa fa ye n'o ye an ka sheikhu ye Cheikh Ibrahim Niass. وبعد فإني أسلم على جميع الحاضرين رجالا ونساء كبارا وصغارا. Ako o kɔfɛ a bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba. وأخص بالذكر الشيخ الخليفة هارون السنغري الذي أوجب إتياني إليكم اليوم. Ako kɛrɛnkɛrɛnnen ala a bɛ an karamɔgɔ fo Khalifa Haruna Sankare ale min kɛra sababu ye ka ale ka nin nali latigɛ ka waleya. كما أخص بالذكر الشريف المنيف honorable الشيخ عبد الجليل ابن الشيخ منصور حيدر. Ako a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ Sherifkɛ ye Sherifkɛ min ni député don assemblée la n'o ye honorable Abdou Jalil Haidara ye a b'a fɔ a ka cɛsiri la a n'a ka wulikajɔ. أخص بالذكر أيضا سفيرنا سعادة سفيرنا سفير السنغال الحسن دوي الذي تكلم آنفا. Ako a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Sénégal ambassadeur min bɛ Mali kɔnɔ n'o ye son excellence Assane Doye ye pour tous les efforts qu'il a fournis. وعلى جميع الوزراء وممثليهم وجميع السفراء وممثليهم. Ako foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an ka ministre ye min bɛ kɛnɛ kan ani an ka ministre so tɔw minnu ka représentant bɛ yan ka fara ambassade tɔw minnu ka représentant bɛ yan ani maire ani autorité bɛɛ lajɛlen. كما أسلم على الإمام الكبير للجامع الكبير وعلى رئيس التجمع الصوفي وعلى جميع الأئمة والمشايخ والخلفاء الحاضرين في هذا المحل اليوم. Ako a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an ka alimamiba ye Alhaji Kɔkɛ Kale a ka majigin a n'a ka cɛsiri la Ala ka n'a sara hɛrɛ la. Ako a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ groupement des leaders président fana ye n'o ye Sherif Ousmane Madane Haidara ye Ala ka n'a sara hɛrɛ la. وأذكر أيضا جميع ممثلي الطرق الصوفية مع أنهم جميعا شيء واحد. يقول الشيخ إبراهيم وطرق الأولياء الأتقياء قائدة الناس إلى العلياء. الله. Ako a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn sufiya taasira bolo sheikhu fɛn fɛn bɛ yan a bɛ bɛɛ fo kelen kelen. Ako a bɛ bɛɛ lajɛlen fo mais an k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ kelen de ye nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn kelen de ye. Ako Cheikh Islam Cheikh Ibrahim Niass a b'a fɔ a ka kumaw kɔnɔna a ko sufiya taasira ninnu ko ninnu bɛɛ siraw de ye sira minnu bɛ mɔgɔ tɛgɛ minɛ ka sankɔrɔta yir'i la ka jidi yir'i la ka kɔrɔta yir'i la k'i bila Ala ka sira kan. سواء منهم من كان تجانيا أو قادريا أو شاذليا أو مريديا أو غيرها. Ako a sufiya taabolo ninnu bɛɛ de kelen min ye tijaniya ye wala ye shaziliya ye wala ye qadiriya ye wala ye muridu ye wala i bɛ taa sira wɛrɛ la min tɛ nin ye Cheikh Ibrahim Niass ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ mɔgɔ lase Allah subhanahu wa ta'ala. إبراهيم يقول أو لغيرهم من الأقطاب إذ كلهم قطعا على الصواب. Ako a kɛlen ka sufiya sira ninnu fɔ Cheikh Ibrahim Niass a ka kuma kɔnɔna la tijaniya o n'a ɲɔgɔnnaw a ko o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw minnu ni olu tɛ an ka taa sira in kan a bɛɛ lajɛlen de ye kelen sabu a bɛɛ bɛ mɔgɔ kana ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ka sira de kan. نحن جميعا جمعنا حبل واحد ودين واحد وهذا الدين الحنيف دين الإسلام. Ako fɛn kelen an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o ye silamɛya juruba kelen ye n'o ye silamɛya diinɛ ye o y'an bɛɛ kɛ kelen a m'an bɔ ɲɔgɔn na a m'an fara fara. وتجمعنا كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kalimatu tawhid k'o fana kelen don k'an fara ɲɔgɔn kan n'o ye la ilaha illallahu ye Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بهذه الكلمة وحد مولانا الشيخ إبراهيم نياس جميع أفريقيا وجعلهم جميعا شيئا واحدا. Ako nin kumakan in n'o ye la ilaha illallah Muhammad rasulullah
ako Sheikh Ibrahim Niass Sheikh al-Islam aye farafina be fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ kɛ kelen nin kumakan in kɔfɛ. أينما نزلت في الدنيا تجد أصحابه وتجد إخوة لك. ako i mana taa diɲɛ fan o fan i mana taa diɲɛ dugu o dugu la i hakili tɛ dugu o dugu la ni sera yen a ko i bɛna Sheikh Ibrahim Niass ka kalandenw sɔrɔ yen i bɛna i balimaw sɔrɔ yen i bɛna i sinjiw sɔrɔ yen minnu b'i kunbɛn u b'i bisimila nin kumakan in la ilaha illallah o de y'aw kɛ kelen o de y'aw fara ɲɔgɔn kan. آخى بين الجميع آخى بين السنغال وبين جميع البلدان. a ko a ye balimaya don bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ farafinna a ye balimaya don Senegal ni farafin dugu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni diɲɛ dugu bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. ولذا اليوم نحن نعتبر جمهورية مالي دولة شقيقة لبلدتنا. o de kama anw bɛ Mali kɔnɔ bi an t'an yɛrɛ jate dunan ye an b'an ka so de an b'an balimaw de cɛ la. شعب واحد ومراد واحد ودين واحد. an bɛ jamana kelen denw ye an bɛɛ ka laɲiniw ye kelen ye wa an bɛɛ lajɛlen bɛ diinɛ kelen de la. إذن قبل كل شيء ندعو للرئيسين رئيس هذه البلاد إبراهيم أبو بكر كيتا ورئيس بلاد السنغال الحاج ماكي سال. a ko duwawu min bɛna kɛ duwawu fɔlɔ duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ an ka jamana kuntigi ye n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye. a ko duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ Senegal jamana kuntigi ye an ka jamana kuntigi ye n'o ye son excellence Macky Sall ye. نسأل الله لهم التوفيق والنجاح والسداد في الأمور كلها. a ko a bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka k'u ɲɛminɛbagaw ye u bɛ sira min kan doni min dar'u kun ala k'u fanga se a kɛcogo ɲuman ala k'o nɔgɔya u ye ala ka bɛn sema d'u ma. وندعو لحكومتيهما ولشعبيهما. a ko u bɛ duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ u ka gouvernement fila ye Mali gouvernement ani Senegal gouvernement u bɛ duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Mali population ani Senegal jamanadenw fana ye. ثم أعود فأشكر الشيخ الخليفة هارون على هذه الفرصة التي أتاحها لنا وهو فرصة لقاء بهؤلاء الإخوان. a ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ a bɛ segin tuguni kura ye ka foli kurakuraya an balimakɛ ye n'o ye Alkhalifa Haruna Sankare ale min kɛra sababu ye ale fana kana a ɲɛ da a balimaw kan. نحن إخوة في الدين وإخوة في الطريقة وإخوة في الفيضة التجانية الكبرى. a ko an bɛɛ lajɛlen ye balima kelen de ye an ye balima ye diinɛ kɔnɔ an ye balima kelen ye tariqa tijaniya kɔnɔ tijaniya fayidu a nɔɔrɔ o fana y'an fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ balimaw ye. وهو همه جمع عباد الله تبارك وتعالى على فعل الخير. a ko an ka o tariqa in laɲini wɛrɛ t'a la ɲini fɛn wɛrɛ t'a la hami wɛrɛ t'a la n'o y'an ka sheikhu ye fo ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ k'u bilasira hɛrɛ baaraw kɛli la. سبق أن زارنا في مدينة كولخ مرتين وجاءنا في هذه المرة الأخيرة بجماعة كبيرة وقصدهم زيارة مولانا الشيخ إبراهيم نياس. a ko a b'an balimakɛ fo a ka cɛsiri la parce que laɲini foyi t'a la an ka kɛ kelen an ka ɲɔgɔn minɛ an ka hɛrɛ k'an ka jamana ye n'o ye Haruna Sangare. a ko a taara ale jura a taara bɔ a ye Kaolack siɲɛ 3 a ye taako 2 kɛ taako 3nan min n'a y'o kɛ sisan a ye délégation belebeleba de wuli a nɔfɛ ani jama camanba de taara u ma taa ni miiri 2 ye u ma taa ni ŋaniya 2 ye u ko k'u bɛ taa Sheikh al-Islam حضرة الإمام إبراهيم نياس كوبتكو جورا وهكذا درون ترانوي. يقول زائر زوار إبراهيم نالوا سعدهم يا ليتني من جملة زواري. الله. أكو شيخ الإسلام جورا لي بغادو يافو. كو ما هو ما شيخ الإسلام إبراهيم نياس جورا كو على كنا دي أمة ubu ñinin feŋ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'a y'a nata ko hali ale yɛrɛ kun ka kɛ ziyarakɛla dɔ ye. لذلك نتمنى من الله تبارك وتعالى أن ينصره وأن يطيل بقاءه ويحفظه ويكلأه بعين عنايته التي لا تنام. o de kama k'a bɛ dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Haruna Sankare ala ka sɔn sijan ani labanko ɲuman na
ala ka kɛnɛya d'a ma ala ka fɛn d'a ma min b'a to laɲini min b'a la ka silamɛya dɛmɛ ka diinɛ dɛmɛ ka tariqa in dɛmɛ k'a ka jamana dɛmɛ ala k'o sira don a kɔrɔ ala k'a dɛmɛ o sira kan ala ka barika don a kɔ la ka barika don a bolo fɛn bɛɛ la. وأن يدوم دائما نصرا للإسلام ونصرا للطريقة ونصرا للفيضة. a bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ a ye fanga ye ala ka kɛ fanga ye ala ka kɛ tariqa in jɔbaga ye ala ka kɛ tariqa in dɛmɛbaga ye ka kɛ jamana jɔbaga ye. والله سينصره ويتكفل بأموره جميعا. a ko a dalen b'a la fana ni ala sɔnna ala bɛna jɔ a kɔrɔ ala bɛ jɔ n'a ka ko bɛɛ ye wa ala bɛ k'a dɛmɛbaga ye fana. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. basa o ye ala yɛrɛ ka layidu ye a ko in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum n'aw ye allah subhanahu wa ta'ala dɛmɛ ala fana bɛ aw dɛmɛ wa a b'aw senw sinsin o kɔrɔ ye di k'aw mana ŋaniya o ŋaniya ta aw mana miirina o miirina ta k'aw bɛ baara dɔ kɛ ala yɛrɛ bɛ kɛ aw dɛmɛbaga ye o baara la o baara bɛ sen sɔrɔ a bɛ sira sɔrɔ a bɛ sabati. كلمتي كما قلت لكم في أول كلامي دعاء وشكر وتقدير. ما أعددت كلمة أقولها إلا أني أريد أن أظهر لكم المحبة التي أكنها لكم جميعا. أقول إن أفعى فاك كما دمنا تومي عليك كما دعاء فولي بركة دون ولا نجوم دونه كما ورلا بلين تابلو كرن كرن يلا كفوكا بنا ولا سي أما كفولي ولا نجوم دون كما وربا دا كلا سي بلا جريمة. وقد طلب مني الخليفة الشيخ هارون سانغري بأن أدعو الله لمالي ولرئيس مالي ولشعبه ولحكومته. ako an karamɔgɔ Sheikh Haruna Sangare y'a ɲini a fɛ k'a ka dugawu kɛ Mali ye a ka dugawu kɛ Mali jamanakuntigi ye a ka dugawu kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn fɛn sera nin kɛnɛ in kan a ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ bɛɛ lajɛlen ye. وبذلك فإني أدعو مستمدا من حضرة الولاية والنبوة أن يقضي الله حوائجكم جميعا. ako o kosɔn an ka fatiha bila an ka ŋaniyaw siri a ko o kosɔn ale b'i sɔgɔ a ka fayida la a ka gundo bɔyɔrɔ a b'a dusukun sɔgɔ la ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen maa o maa bɛ kɛnɛ in kan ala ka bɛɛ haminanko nɔgɔya ala ka bɛɛ mago dilan. وأن يحفظ هذه البلاد ويحفظ سكانها ويحفظ رئيسها وشعبها وحكومتها. ako a bɛ dugawu kɛ ala ka maliden bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ala ka jamana in kɔlɔsi ala ka an ka jamanakuntigi kɔlɔsi ala ka an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ɲɛmɔgɔya dɔ kalifalen don fɛn fɛn na jamana in kɔnɔ ala ka bɛɛ kɔlɔsi i ka baara kɔnɔna la ala ka bɛnsɛma di bɛɛ ma i ka baara la. وينزل البركة في هذه البلاد في سمائها وفي أرضها وفي سكانها. آمين آمين. ako a bɛ allah subhanahu wa ta'ala deli a ka barika don mali fɛn bɛɛ lajɛlen na sankolo min yangalen don mali kunna dugukolo min fɛnsɛlen don mali kɔrɔ jamanadenw minnu bɛ taama na dugukolo in kɔ kan ala ka barika don nin bɛɛ lajɛlen na. كما أن الشيخ هارون طلب مني أن أدعوه فإني أريد أن أدعو مع الجماعة. أطلب من كل واحد أن يقرأ سورة الإخلاص 7 مرات وآية الكرسي 3 مرات بالنية حفظ هذه البلاد وسلامتها هكذا. ako duwawu min ɲininen don a fɛ a bɛ fɛ an fana fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan an bɛɛ ka fara kan k'an sen don duwawu in na o la a bɛ mun ɲini an fɛ an ka suratul ikhlas n'o ye qul huwallahu ye an ka kalan siɲɛ 7 ayatul kursi an k'o fana kalan siɲɛ 3 k'an ŋaniya siri k'a fɔ ko ala ka jamana in kɔlɔsi k'an ŋaniya siri k'a fɔ ko ala k'an bɛɛ kɔlɔsi ala k'an bɛɛ lajɛlen haminanko nɔgɔya. روي عن الشيخ تجاني أن هذا العدد من سورة الإخلاص آية الكرسي يمكن أن يحفظ البلاد بكاملها. ako nin duwawu cogoya in ka ikhlasu qul huwallahu siɲɛ 7 ani ayatul kursi siɲɛ 3 ako Cheikh Ahmad Tijani de garanti di k'a fɔ ko nin duwawu kɛra jamana o jamana ye ko ala bɛ jamana in kɔlɔsi. إذن فليقرأ كل واحد سورة الإخلاص 7 وآية الكرسي 3 بهذه النية. إن شاء الله. إذن أم بلا جلنا سورة الإخلاص قل هو الله شيء ولو فلا كلا كآية الكرسي شيء 7 كلا نينغانياي. بسم الله.
نسألك بالعين التي لا تنام الفاتحة. بالعز الذي لا يرام وبالملك الذي لا يضام وبالنور الذي لا يطفى وبالوجه الذي لا يبلى وبالحياة التي لا تموت وبالصمدية التي لا تقهر وبالديمومية التي لا تفنى وبالاسم الذي لا يرد وبالربوبية التي لا تستبدل صلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أن تحفظ هذه البلاد أن تثبت فيه الأمن والاستقرار والسلامة والخصبة والبركة بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت الحاضر في كل شيء وأنت الموجود قبل كل شيء وأنت الباقي بعد كل شيء وأنت القادر لكل شيء يا الله وأنت المعطي لكل شيء يا الله. أعطي هؤلاء الجماعة مرادهم في كل شيء يا الله بحرمة آمين يا من بيده ملكوت كل شيء بحرمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد كل شيء وصلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد كل شيء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. an bɛ Alahu taala deli duwawu minnu kɛra Ala ka o jaabi ni maa sanuma minnu farala ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kɔnɔna la Ala ka kɛ a teriw kama a ka maabaw kama a ka an ka jamana in a k'a bɔ dingɛ kɔnɔ. An karamɔgɔ min fana kɛra nin sababu ye n'o ye Sheikh Harun Sangare an bɛ Alahu taala deli sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman ani Ala k'o nɔgɔya a ye ani a ye ŋaniya ɲuman min ta k'a ɲɛsin jamana in ma ya Rabbi hɛrɛ caman bɛ Alahu taala bolo Ala k'a nɔgɔya ani a ye. An bɛ Alahu taala deli Ala ka an sigi nin kɛnɛ in ɲɔgɔn wɛrɛw kan duwawu minnu kɛra k'a bɛɛ lajɛlen jaabi ka aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn aw ka filɛli la ka taa Sherifila Jabarani ma Ala k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sanu ni wariye donga